CEDEAO jɛkulu ye u ka lajɛtago wɔɔrɔnan baaraw waleya ka kɛ ni juin kalo tile 4 san 2022 Ghana ale jamana kan min bɛ tali kɛ Mali yɛrɛ politiki ko kan. Juin kalo tile 5 san 2020 juin kalo tile 5 san 2022 ɲina ye a san fila ye fɛn min ye M5 jɛkulu ye o bilala sen kan. O hukumu kɔnɔna na CMAS jɛkulu ye lajɛrɛ kɛ ni kunnafonidilaw ye. Kabi janvier kalo tile 9 san 2022 fɛn min ye CEDEAO jɛkulu ye olu ye embargo bi an ka jamana kan. O kɔlɔlɔ ye mun ye? Baloko nasira kan an ka suguw la. Ninnu bɛ tali kɛ an ka su in n'a bakurubaw kan. An bɛna dɔ fara mun kan k'a lase aw ma. A y'aw bisimila an ka kunnafoni bulon kɔnɔna na. An bɛ segin k'aw fo ko kura Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Aw fɛnɛ bɛ k'an lajɛ nin wagati in na k'a lɔdɔnya k'a fɔ nin ye an ka kunnafoni waatiw selen an ka bakurubaw tɛmɛnen kɔfɛ i n'a fɔ an da sera ma an ka kunnafoni kumabaw la cogoya min na. Ka kɛɲɛ ni CEDEAO maaw ka lajɛtago wɔɔrɔnan hukumu kɔnɔna ye min kɛra Ghana jamana kan ka kɛɲɛ ni juin kalo tile 4 san 2022 min bɛ tali kɛ Mali yɛrɛ politiki ko binanw kan. O hukumu kɔnɔna na fɛn min ye Alaye Bokum ye ni ale ye M5 jɛkulu maa dɔ ye ale kɔni hakilinata di o koɲɛw kan an ka kunnafoni ɲini na Umu Kone ka kuma galamana an ka jɛka ka kɔrɔfɔw lamɛn. Hali ni bɛɛ lajɛlen kɔni kun kɛn bɛ k'a jigiya k'a fɔ lajɛrɛ min kɛlen filɛ akarakaw fɛ yen nɔ ko bɛnkan bɛna sɔrɔ ni o bɛnkan kofɔlen kɔni ma se ka sɔrɔ nin kɛnɛ in ale kan. Jamana kɔnɔden dɔw fo ka taa se Dr Alaye Bokum ma ni olu kɔni ye a yira k'a fɔ ko CEDEAO maaw kɔni kɛn bɛ ka an ka jamana ka ale kɛ a kɛlɛkɛɲɔgɔn ye. CEDEAO ka rencontre ni ne kɔni Bokum a ma bali ne la dɛ. D'ailleurs n y'a fɔ mɔgɔw ɲɛna CEDEAO yɛrɛ ko hakili la ko embargo an b'a to fo la iya ka tɛmɛ comme ça an b'a lajɛ an ka saga tɛ sugu bara. C'est vrai que an bɛ sogo ni fɛn di jamana dɔw ma u bɛna faamu ko Mali jɔyɔrɔ ye mun ye. Mais ni ne kan b'o ma ne kan tɛ olu ka jamanadenw ma dɛ ne kan bɛ président minnu bɛ ka ko lamaga ni Mali ye minnu fɛ ka Mali bon an ka sigi n'a ye dɔrɔn CEDEAO n'u ma dɛsɛ ni Malifa kun bɛ CEDEAO président dɔw bolo bi waati Mali la. Parce que Mali bɛ ka fɛn dɔ de kɛ Mali ɲɛmaa ninnu bɛ ka fɛn dɔ de yira olu yɛrɛ jamanadenw u bɛ Malien ɲɛmaaw de fɛ ka tɛmɛ olu yɛrɛ kan. A ma daminɛ bi dɛ. Mɔgɔ min b'a yɛrɛ dɔn a bɛ se ka min kɛ a bɛ se ka min sɔrɔ jamanadenw de t'o sɔrɔ sa. C'est pas possible. Bon yɛrɛ dɔn jamana ɲɛmaaw de b'an bolo bi. U b'u yɛrɛ dɔn u bɛ ka gouvernement wariw bɛɛ ni 100 sara o 100 sara i b'a sɔrɔ 15 u bɛ k'o de dépenser kɛ bi. Wari tɔ bɛ ka taa an ka armée la pour que an ka armée bɛ ka résultat sɔrɔ olu bɛɛ farala ɲɔgɔn kan san 9 san 10. U ka janfa a yera kɛnɛ kan an tɔw kun b'a dɔn k'u ka janfa ye o janfa ye dɛ mais caman kun t'o dɔn. U ka janfa bilala kɛnɛ na bi. Bon mɔgɔ kelen kelen minnu bɛ ka bɔ mouvement ninnu fana na minnu bɛ taa fɔ ɲɛna bi malien caman diminen don n'aw wulila n'aw ye sɔɔni kɔnɔ dɔrɔn malien bɛ wuli ka ninnu gɛn malien bɛ wuli non o ma malien don hali bi parce que malien ye politicien faamu parti politique 250 labɛn mun y'a ta bɛɛ sara bi parce que nkalon de kun ka ca kojugu m'a fɔ mɔgɔ bɛɛ mɔgɔ jugumaya kɔnɔ dɛ m'o fɔ mais parti politique ta bolo Mali la a kun ka jugu. Parti politique fana m'a fɔ k'a bɛɛ man ɲi dɛ mais minnu ka ɲi kun ka dɔgɔ donc n'i y'a ye nin bɛɛ kɛra parce que jamanadenw de tigɛra nin baara cogo bɛɛ la jamanadenw de ko baara cogo kura ka na donc an ka jamana an kan ka an ka commerçant ba ninnu k'u remercier ka barika d'u ye parce que u sera ka jɔ u jɔyɔrɔ la pour que malien kana kɔngɔ cogo min na ka tɛmɛ fɔlɔ kan bɔ ko fila kama ne kɔni bɛ wele da bila ne ni ka mɔgɔ ma kuma dɛ mais an ka ɲɔgɔn sɔrɔ ni mɔgɔ min ye nin vidéo sɔrɔ i k'a sɔrɔ CPM na yan an ka wele bila ka fɛn fila ka bɔ fɛn fila kama fɔlɔ harmonie c'est-à-dire an ka autorité ka ɲɔgɔn minɛ hali bi ko na ɲɔgɔn bila CNT président transition ani président chef du gouvernement olu ka ɲɔgɔn minɛ hali bi pour que an ka armée ka taa jama filanan ye mun ye c'est que an bɛ CEDEAO min na an ka CEDEAO ko in nɛmɛ ko an ka suspend parce que n'i y'a ye i bɛ don jɛkulu la a ka fɛn ye parce que CEDEAO ye sanction minnu ta a man ɲi ka Mali ye nin lahala ka tila ka sanction k'a kan o ye juguya kisɛ bilen de. Ka kɛɲɛ ni lajɛrɛ kɔfɔlen ale ye baaraw ye an ka jamana kɔnɔdenw kɔni bɛ a jigiya k'a fɔ lajɛrɛ kura min bolodalen bɛ juillet kalo tile 3 nata in kɔnɔna na o lajɛrɛ ka se ka kɛ sababu ye yaasa an ka jamana a bɛ se ka fiɲɛ bɔda sɔrɔ. Ka kɛɲɛ ni CEDEAO maaw ka lajɛba min kɛra Ghana jamana kan maaw hakili kɔni kun ye fɛn min ye embargo u bɛ se ka wuli ka bɔ an ka jamana kan cogoya min na nka fɛn min ye juillet kalo tile 3 nata in ye u kelen bɛ ka lajɛ wɛrɛ boloda yanni o cɛ yalima maaw bɛ se k'u hakilinata di maaw bɛ se k'u hakili da embargo wulili kan ka bɔ an ka jamana kan wa jamana kɔnɔdenw dɔw hakilinata di an ka kunnafoni na Sheikh Kulubali ale ni Maisa Jalo ka kuma galamana an ka jɛ u ka kɔrɔfɔw lamɛn. Farafina kilebiyanfa jamana ɲɛmɔgɔ ye ɲɔgɔnɲɛba min boloda juin kalo tile 4 san 2022 Ghana faba kɔnɔna na maa caman kɔni y'a bisigi
yaasa ɲangini minnu bɛ Mali kan a ka ca kalo 4 ye olu kɔni na se ka wuli ka bɔ Mali kan. Nga a kɛnɛ kan olu kɔni ma se ka bɛɛ fɔ la. U y'a yira k'a fɔ k'u bɛna ɲɔgɔnye wɛrɛ kɛ kalo kura nata ka bɛn ni juillet kalo tile 3 san 2022 o kɔni na. Mali ni CEDEAO ka lajɛrɛ min kɛra donna le 4. Bon ne b'a hakilina min b'a la n b'a ɲini an ka autorité mɔgɔw fɛ parce que an ye dɔ fɔ CEDEAO fana ye dɔ fɔ au moins an ma surun ɲɔgɔn na an ma jan ɲɔgɔn na an ka essayer ka an ka autorité ka dɔɔni bɔ a ta la CEDEAO fana ka dɔɔni farata kan o la o bɛɛ bɛ se ka taa bɛɛ kelen ma parce que n'i y'a lajɛ ni kɔlɔlɔ min bɛ sisan ɲɛmɔgɔ ninnu bien vrai que u bɛ cɛsiriw la mais a kɔlɔlɔ de bɛ population de kan. Population minnu bɛ dugumana na minnu tɛ baara la minnu bɛ tɛ baara garantie la kɔlɔlɔ de b'o la f'olu fana k'o de dɔn k'a dɔn vraiment olu de ka baara de la olu ka impôt n'u ka fɛnw bɛɛ de bɛ ka don nin ko de la mais n'a fɔra revenu min kan ka na retourner ka na retombées minnu kan ka na se olu ma n'u tɛ k'o sɔrɔ a ka gɛlɛn. O ma bɛn kun min kama an kɔni ma mɛn an t'a dɔn mais fɛn min don an b'a ɲini u fɛ u ka bɛn. Diɲɛ bɛ yɔrɔ min na mɔgɔ kelen tɛ se ka baara kɛ jamana kelen tɛ se ka baara kɛ o ka bɛn fɛn min bɛ bɛn jamana ma ani min bɛ bɛn jamanadenw ma o ka bɛn ko la pour que gɛlɛya min natɔla an ka a kunbɛn. Bon an b'a dɔn fanga b'u la ani o bɛ se ka dɛmɛbagaw sɔrɔ yɔrɔ caman mais minnu bɛ anw kɛrɛfɛ yan nɔ wajibi don an bɛ falen de kɛ ɲɔgɔn na o kana n'a fɔ ko u bɛ o u tɛ o an manko ɲɛnabɔlen don tiɲɛ don a bɛ se ka kɛ mais an kɔni bɛ min ɲini u fɛ o ka bɛn o de kɔni ka d'an ye. Nga maa dɔw fana kɔni y'a yira k'a fɔ ko a kɔni man di olu ye ɲangini ninnu ka wuli ka bɔ Mali kan sabula olu ka yeta la ni ɲangini ninnu de b'a to ni malidenw bɛ dusu ta ni ka baara kɛ. Bon an ka kuma yɛrɛ kɔnɔna an yɛrɛ ka laɲini tɛ bɛnkan sɔrɔ an n'u cɛ yɛrɛ wa an ka hɛrɛ t'u ka bɛn na an k'an yɛrɛ ye gɛlɛya man kan an ka kun don dɔ hɛrɛ bɛ na o an ka laɲini de ye Mali ka yɛrɛ dɔrɔn an k'an sen CEDEAO ko yɛrɛ la ka hɛrɛ bɛ sɔrɔ mɔgɔ jamana si tɛ se ka jɔ cogo si yɛrɛ kɔ mɔgɔ jamana wɛrɛ hakilina tɛ se ka jamana ta ɲɛfɛ f'a a jamanadenw hakilina voilà. Hakilijigi bolo ma maa caman kɔni y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan yaasa u bɛna ɲɔgɔnye min kɛ juillet kalo tile 3 san 2022 la u ka se ka bɛɛ ko kelen kan yaasa ka ɲangini ninnu kɔni bɔ Mali kan. Ali bi politiko ale binangu ka juin kalo tile 5 san 2020 juin kalo tile 5 san 2022 ɲina ye a san 2 ye fɛn min M5 ye o jɛkulu bilala sen kan o ɲɛnamali hukumu kɔnɔna na semasi jɛkulu lajɛrɛ kɛ karidon ka kɛ ni juin kalo tile 5 san 2022 a kɛnɛ kan Mamadu Jalo ale tun bɛ M7 tɔgɔ la. Hakilina fɔlen min filɛ nin ka kɛ ni kunnafonidilaw ye semasi tɔgɔ la u ka ɲɛma ni o ye Yusufa Daba Jawara ye a y'a yira min ye M5 RFP kulu ye k'u ye san 2 min kɛ frontière fanga kɔnɔna na ko min ye jamana kɔnɔdenw ka laɲini ye ko a ma la sabati k'a daminɛ politiki kunda jamana sɔrɔ fo ka taa se hadamadenya ma jamana kɔnɔdenw ni ɲɔgɔn cɛ. O tɛmɛnen kɔ a ko k'a bɛ welewele da kɛ ni ka ɲɛsin frontière fanga ɲɛmaw ma u ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɛ ka jamana mara ni jamana kɔnɔdenw ka hami. San 2 bilan na an bɛ se ka mun fɔ a la an y'a ye k'a fɔ le bilan fɛn dɔw kɛra a la a ka kan an k'olu fɔ olu ye tiɲɛ de ye minnu ɲɛna je pense que olu fɔra kɛnɛ in kan yan armée ka koto la an y'a ye k'a fɔ arme caman sanna minɛn caman sanna an m'an yɛrɛ ye o kɔnɔna la mais kɛlɛ dan tɛ minɛn sali ye an kan ka tɛmɛ o ko kan ka baara wɛrɛw kɛ mun b'a to minɛn sanna kun mun kama o ye jumɛn ye k'a fɔ ko gɛlɛya bɛ maliyɛnw kan an ka jamana minɛnen don cogo min na o ka se ka bɔ o gɛlɛya kɔnɔna la donc minɛn sanna o ɲɛna mais baara tɔ bɛ kɔfɛ an b'a ɲini u fɛ k'u cɛsiri halisa u k'o baara kɛ u k'a dɔn k'a fɔ an minnu bɛ yan mɔgɔ si tɛ armée contre la armée bɛ yan nɔ jamana kɔnɔdenw de ye et non le contraire jamana kɔnɔdenw tɛ yan armée ye donc an bɛ foli di armée mɔgɔw ma u bɛ baara min na vraiment baara min don an b'a yɛrɛ y'a kɔnɔna la u n'o foli ka kan o tɛmɛnen kɔfɛ a ka dɔn k'a fɔ kɛlɛ in wuliko diɲɛ kun dɔrɔn tɛ armée ka ko dɔrɔn ye laɲini wɛrɛw tun b'a kɔnɔ olu ye jumɛn ye santé ko b'o la éducation ko b'o la dun ka fa sabatili o b'o kɔnɔna la
a ka dɔn k'a fɔ olu laɲini minnu kun b'o kɔnɔna la o bɛɛ ma sabati an b'a ɲini an ka autorités fɛ o problème minnu bɛ yen nɔ ne olu ma ta da la u k'u jija u k'olu ta da la kuma bɔra bonne gouvernance kan yan nɔ an fɛn fɛn bɛ yan an bɛɛ b'a dɔn jamana maracogo bɛ cogo min na fɛn minnu bɛ ka k'a kɔnɔ a ma fɔ an si ɲɛna a kɛra an bɛɛ ɲɛna donc an b'a ɲini u fɛ u k'u cɛsiri maliyɛnw bɔra laɲini minnu kama n'olu ma sabati fɔlɔ u k'u jija ka cɛsiri kɛ pour que o laɲini ka se ka sabati ni an bɛ nin fɔ an b'a fɔ ka da kun de kan a kun tɛ dɔwɛrɛ ye sabula transition in an b'u soutenir an b'u dɛmɛ tiɲɛ de kan ka tiɲɛ de fɔ parce que o de bɛ laban jamana kɔnɔ o de b'a to jamana bɛ se ka bɔ nɔgɔ la. hakilina falenfalen in kuncɛli la min ye semasi ye k'a bɛ wele bila maliden bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma waasa mali a bɛ gwɛlɛya min kɔnɔ a ka se ka bɔ a kɔnɔ. kabi janvier kalo tile 9 san 2022 fɛn min ye embargo ye o bina an ka jamana ka CEDEAO ale jɛkulu fɛ min kɛlɛmɛ sababu ye ka gɛlɛya don fɛn min ye sɔrɔ ale nasira kan nka fɛn min ye an ka baloko ye a kɛlɛmɛ ka kɔlɔlɔ caman lase o ma o de hukumu kɔnɔna na fɛn min ye Fadi Talfi Mayiga ale ni Umu Jakite olu kɔni donna sugu kɔnɔ a ko ɲɛw kan an ka jɛw ka sɔrɔ olu lajɛ. Farafina kiliyatɔnba CEDEAO o maaw ye ɲangili bere min ta ka ɲɛsin an ka jamana ma o kɛra sababu ye ka dɔ fara minɛn dɔw sɔngɔ kan wa olu la an ka balomafɛnw olu b'a la nka min kɔni bɛ tali kɛ a feerebagaw ye olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko dɔ faralen balo sɔngɔ kan ko o ma bɔ CEDEAO mɔgɔw ka nin waleya in na. embargo in an n'a kɛlen don sababu ye ka kɔlɔlɔ di an ka dala dumuniko ninnu ni ɲɔ ninnu ma an bɛ se ka ɲɔ ninnu bɔ a la an bɛ na ni malo ye malo mana don o étranger de min bɔ kɔfɛ ani fini embargo kɔni sɔrɔ olu kan dɔɔni sinon a tɔ ninnu ni y'a san 9 de ye a tɛ sɛnɛ yan yɛrɛ n'a sɛnɛna a bɛ jeni ou bien soit a tɛ tigɛ soit ji t'a labɔ embargo tɛ dɛ an ka faamaw ka kɔlɔlɔ de bɛ an ka ɲɔ ninnu kan a y'a faamu an ka faamaw ka kɔlɔlɔ de b'o kan n'u y'an ka ba in kɔnɔbɔ ka ji bila ka taa sɛnɛkɛyɔrɔ bɛɛ la n'aw bɛ san prix la prix min ka di jamanadenw ye an bɛ min dɔn a la o dɔrɔn de ye san 9 sɛnɛ ma kɛ a ka ɲɛ n'a la o ka jugu ni tile 2 embargo ye. Bon, en fait, embargo ma gɛlɛyaba lase anw ma parce que n'i ko ko anw ye malo feerelaw de n'i ko ko embargo o ye minɛn minnu bɛ bɔ kɔfɛ ka don Mali la yan n'olu gɛlɛyaw y'anw sɔrɔ o minɛnw b'u d'an ma mais malo ninnu caman bɛ bɔ anw yɛrɛ de bara yan donc ne fɛ a ma gɛlɛyaba lase an ma. Bon, balo wɛrɛ minnu bɛ bɔ kɔ kan ne yɛrɛ bɛ se k'a fɔ bi olu yɛrɛ ka nɔgɔn bi ka tɛmɛ anw yɛrɛ ka gamɲagaw kan parce que gamɲaga bɛ bɔ Mali la yan de mais malo misɛnnin o bɛ bɔ kɔfɛ de malo misɛnnin o sɔngɔ ka nɔgɔn bi ka tɛmɛ gamɲaga kan an b'o kilo feere 80 donc gamɲaga o kilo fo 190 donc ne fɛ gɛlɛya min bɛ yen nɔ bi baloko la o ye kɛlɛ minnu kɛra bien avant l'embargo même donc olu de gɛlɛyaw b'anw kan parce que sɛnɛ caman ma kɛ kɔlɔnw ma sɛnɛ kɛ bon n'i ye Bayaŋara hali sɔ ninnu gɛlɛyaw ta k'a lajɛ sɔ caman bɛ bɔ Bayaŋara de bon Bayaŋarakaw fana ma sɔ caman fana sɛnɛ bon n'i y'a ye minɛn bɛ nɔgɔya a bɛ yen de donc minɛn yɛrɛ de tɛ yen o de gɛlɛya b'an kan. bon ala sababu ye gɛlɛya caman kɔni b'a la aw yɛrɛ b'a ko cogo la anw minnu détail kɛlaw ye parce que minɛn ninnu gɛlɛyara trop engrais kɛlaw kan ka nɔgɔya pour que anw minnu détail kɛlaw an ka se ka an ta sɔrɔ a la mais a gɛlɛyara trop parce que samiyɛ fɛ an kan ka minnu sɛnɛ yɔrɔ fɛ yan samiyɛ kɔnɔ olu ma ɲɛ quoi bon n'olu ma ɲɛ minnu bɔ étranger minnu bɔ kɔkan ka na o b'a sɔrɔ hali n'o ma na minnu b'an fɛ yan ni samiyɛ ma ɲɛ i b'a sɔrɔ a bɛ kɛ degun caman ye quoi bon malo ninnu gɛlɛyara i n'a fɔ malo tulu hali ni sukoro bon gamɲaga ninnu bɛ sɛnɛ yan nɔ i n'a fɔ n y'a fɔ a ye cogo min sɛnɛkɛyɔrɔ ninnu na kɛlɛ ninnu pour que mɔgɔ kana se ka sɛnɛ kɛ bon wala sababu ye ka dɔ fara gamɲaga ninnu prix kan bon gɛlɛya ninnu kun kama embargo b'a la dɛ parce que étranger ni min b'an yɔrɔ fɛ u bɛ ɲɔgɔn dafa de quoi bon o b'a sɔrɔ ni étranger bɛ na minnu b'an fɛ hali n'u ma ɲɛ kosɛbɛ u bɛ ɲɔgɔn dafa pour que ka ɲɔgɔn dépanner i n'a fɔ a yɔrɔ ɲɛ b'a la cogoya min na. Nin waleya ninnu kɔni olu kɔlɔlɔ sera maa min ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la o de ye jamana kɔnɔdenw ye o de la u ka laɲini de ye sigikafɔ minnu bɛ ka kɛ CEDEAO ale ni an ka jamana ni ɲɔgɔn cɛ fɛɛrɛ jɔnjɔn ka se ka sɔrɔ nin gɛlɛya ninnu na. o kunnafoni de bɛ taa n'a ye an ka jamana ko kan kunnafoniw na minnu bɛna walawala Pɛnda Sidibe fɛ an ka jɛ k'a ka sɔrɔ olu lajɛ. Mahamadu Isufu ale de sugandira CEDEAO maaw fɛ ka kɛ kumaɲɔgɔn ye nu Burkina Faso ni ɲɔgɔn cɛ. CEDEAO maaw ka lajɛrɛ 6nan kɔfɛ u ye Niger président kɔrɔ in k'o de sugandi yaasa
a ka kuma ɲɔgɔnya ko nɔgɔya u ni Burkina Faso ni ɲɔgɔn cɛ. A yirala k'a fɔ ko Niger jamana ɲɛmakɔrɔ o sugandilen k'a bila nin baara in na ko diyara Burkinakaw ye kosɛbɛ. Sabula Mahamadou Issoufou ale bɛ Burkina Faso politiki kow ɲɛdɔn fo ka taa se binganni wale mun b'u ka dugu kan n'o ye terrorisme ye. Wa ni cɛ in ye maa ye mun y'i ban k'a kanbɔ manda sabanan na ni ka jamana k'o ɲɛmaya di Mohamed Bazoum ma. Kɔngɔkaw fɛ yen nɔ RDC maa mugan bɔɲɔgɔnko olu de bɔnɔn'u ni na binganni wale dɔ senfɛ Ituri mara la. Nin dugu in na binganni wale o ɲɔ ɲanen don kosɛbɛ wa maa mun bɛ ka binganni wale in kɛ o de Bamanti M23 maaw fo ka taa se Force Démocratique Alliée ADF maaw olu ma. Ni Force Démocratique Alliée ADF olu de ye ni binganni wale in kɛ kariron su juin kalo tile 5 la. Nin kɛra sababu ye ka jamanaden gansan 20 bɔnɛ a nin na. Nin ko in kɛra tile 10 kɔfɛ ni binganni wale wɛrɛ ye Congo ale ni Uganda dancɛ la. Nigeriakaw fɛ yen nɔ parti mun bɛ fanga la olu bɛ k'u labɛn ka maa sugandi mun bɛna a kanbɔ u ka jamana ɲɛma kalafili nata la san 2000 ale ni 23 la. U ka jamana ɲɛma Muhammadu Buhari ale ye wele bila a ka maaw ma nugunuguka mun b'u ni ɲɔgɔn cɛ k'o dabila cogoya min na. Afrique jamana min jamanadenw ka ca ni Afrique dugu bɛɛ ye olu bɛ k'u labɛn ka taa kalafili la février nata la san 2000 ale ni 23 la. Wagati min na u ka jamana ɲɛma o bɛ k'a ka manda filanan k'o ban. Manda min ni maaw bɛ ka kuma a kan ni k'a yira k'a fɔ k'a dɛsɛlen don ko ka Bamantiw ka binganni wale ban u ka jamana kɔnɔna na. Burundikaw fɛ yen nɔ Union africaine ale ka ambassadeur Bankole Adeoye ale bɛ taamana ni jamana in na n'a bɛ f'o ma ko la région des Grands Lacs. Taama in senfɛ a ye tasi bila kɛ Burundi fintigilaka minnu sara k'u to kɛlɛ la Somali dugu kɔnɔna na. Ani Burundi jamana ɲɛmakɔrɔ Domitien Ndayizeye o min fɛnɛ ye Union africaine maa dɔ ye u ye filɛ bila ni maa ninnu su kan yaasa ka tasi bila k'u ye ni ka u ka jamana fɛnɛ fo u ka nin waleya in na. Am segin na an ka jamana kunnafoni na kunnafoni kuncala Clou de Girofle ni ale wele an ka todunkan na ko Benefuti ale ye fɛn ye min kanunen don kosɛbɛ a nafa kama nka fɛn min don a nafa ani a kɔlɔlɔ bɛ ɲɔgɔn na o de hukumu kɔnɔna na an ka kunnafoni na Sali Sisoko ale ni Bibata Kulubali olu ye sɛgɛsɛgɛli kɛ a ko kun kan an ka jɛgo ka sɔrɔ olu lajɛ. Clou de Girofle ni dɔw b'a wele ko Benefuti ale nafa ka bon kosɛbɛ a b'a to farikolo bɛ ɲɛ k'a sinsin ka ɲɛ. Cɛw fara musow kan maa caman de bɛ u mago ɲɛ an ka jamana kɔnɔna na u bɛna dɔ fɔ a nafaw kan. Benefuti an b'a dɔn parce que an b'a dɔn ni antibiotique de ye. Bon an b'a consommer o kama et puis an b'a yɛlɛla thé o la saveur min b'a la fana a kasa ka di a bɛ kɛ thé la hali ni kɔnɔmisɛnnin kɔnɔdimisɛnnin b'i la i to ka Benefuti a b'a calmer direct donc an b'a bi Benefuti utiliser problème d'infection kama liminampo nunu kama ani kɔnɔna joliw ani kasaw ya muso bi Benefuti utiliser olu traitement de kama olu furakɛli de kama bon mɔgɔ caman cɛw fana b'a utiliser u b'a fɔ ko a bɛ mɔgɔ sugunɛboli sira nunu nettoyer ani a bɛ fanga kɛ cɛ la u bɛ yan cɛw bɛ Benefuti utiliser o kama u b'a kɛ te la ko a b'o kasa ja mais Maliens ti Benefuti dɔn kosɛbɛ nka sous-région in na tel que le Sénégal la Côte d'Ivoire olu musow bɛ Benefuti tobi yɛrɛ dumuni fɛ u b'a kɛ ka sogo mariner u b'a kɛ ka jɛgɛ mariner u b'a kɛ yaasa fana na bɛɛ bɛ se k'o kɛ ka lajɛ a bɛ gu mun di dumuni ma. Ka fara o bɛɛ lajɛlen kan Benefuti a bɛ kabakokow kɛ ni cɛ mun sɔgɔlen don a mini kan ale bɛna seereya kɛ. Tiɲɛ yɛrɛ la ne da kɔnɔna bɛɛ kun bɛ n dimi waati dɔ la n da kɔnɔna bɛɛ bɛ n bosi ani ne mais ɲɛ fura caman ta ma se ka a nɔgɔya mais kabini ɲɛ Benefuti tali daminɛ vraiment n bɛ se k'a fɔ alhamdulillah a sera k'a nɔgɔya kabini ɲɛ Benefuti fitinin n y'o a kɛ n tɛgɛ la ni k'a kɛ verre kɔnɔ n y'a sigi a ye waati dɔɔni kɛ n y'a ta k'a min n bɛ ka continuer n'o de ye halisa sabula ale de kɛra sababu ye kan ka bana caman ban ko o de bɛ ne bolo hali n ka so kɔnɔ n yɛrɛ b'a ta n ka denmisɛnninw fana ka fura ye o de ye. Hali n'o y'a sɔrɔ Benefuti nafa ka bon ko a dunni damatɛmɛko wale ko kɔlɔlɔ bɛ o fana la. mais waati dɔ la a commencera ka kurukuru dɔ bɔ n tɛgɛ la bon n taara ɲininkali kɛ dɔgɔtɔrɔso la u ko n ka a tali dɛmɛ dɔɔni tali bɛ se ka na ni kɔlɔlɔ wɛrɛ ye sinon n'o bɔr'o la
an ka tiɲɛ yɛrɛ fɔ benefunti ye fura min a ka ɲi kosɛbɛ. fana ka ɲininiw senfɛla la an y'a ye k'a fɔ ko muso minnu ka denko ka gɛlɛn olu man kan tɛ ka benefuti utiliser a b'o tɔ gɛlɛya dɔɔni ani o kɔ tɛmɛnen kɔ ka bɔ denmisɛnnin mun si ma san 12 sɔrɔ o fana man kan tɛ ka benefuti utiliser ani mɔgɔ mun ka tension bɛ jigin tension jigita bɛ mɔgɔ minnu na olu fana man kan tɛ ka benefuti utiliser parce que a yɛrɛ ye fɛn dɔ de yiri de ye yiri mun bɛ mɔgɔ ka tension lajigin. k'aw ladɔnniya k'a fɔ benefuti ni bɛɛ lajɛlen m'ale wele ko clou de girofle nanzarakan na ko ale bɛ sɛnɛ jamana caman wɛrɛw de la mun tɛ an ka jamana ye i n'a fɔ Zanzibar, Madagascar, Indonésie. An ka jamana kɔnɔna na ni a bɛna an fɛ yan an kɔni bɛ a ɲaami an ka fɛn caman wɛrɛw de la du kɔnɔna na ka da a mago kan. O kunnafoni ne bɛ dan sigi an ka sini na kunnafoni na an ka wuli ka jɔ an ka cɛsiri kunnafoni jɛlen minnu sɔrɔ ka di aw ma olu le kun ye ne an ce aw ka don o don kan na a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.